sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila kaloni sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila kaloni sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolo mawu tinya wilila fala ka chideme tinya wilila saraka jumu bomori tinya wilila fala ka chideme tinya wilila tabali jumu kemori tinya wilila fala ka chideme بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من بنى مسجدا لله بني الله له مثله في الجنة. بلمو أمبي أوفوك ولنمون دوني واتينا أو منون سولي بنا جمنين كونا جمنين كوكا أمبانين الله سبحانه وتعالى في ألكا كسينا كهينا كبركا جيدلين ألكا أوكنين أو بلا جلينكا biwajulu kene kono ambe kita marala kerenkrenya dugu min be na be fama ko sitatumu ala yu garzige misri bala misri min na joli sababu ya bora ambalmake noye alhaji madu keita ye akolochi baraw kera kabe avril kalo ma samba flani tanin kononto amin kene kono mogo bora fambela jelen fe kana be baraima bara kun folo damnena sufela fe wajulu kene basigili kaseka nyefoli ke islamew ye misri joli nafa ani fasamantiya munun bala akene kono shirifla jabarani toyara min sorola bara kun folo la anga je ka nyema daw fe bekene munka misri daelendo balmake enine amena misri nafa de fi nafa mbe misri joli la enine nanyo bla rom na ibeni ta famu okuma kono ambe ala nyininga mu'mini ni be kuma yoro wo yoro ibe ka daluta qur'anun kono imogo be ka kuma mufo ni ma ye qur'anun kono ibe ta adisa uchogoba adisa muni adisa sahalewi ibolu lage ki ka daluta ani ala nyininga qur'anun kono misri joli nafa membala ala yanjabi kama qala Allah ta'ala fi tanzilihi أي في كتاب العظيم إنما يأمر المساجد لا من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وأدى الزكاة ولم يخشى إلى الله فحسى أولئك أن يكونوا من المهتدين سورة التوبة آياتها 18 ala beni aya fayne tubi surana ay sura mutogoda tubi la o numéro de aya noyo o numéro do ta an sheki ala ko innama ya'muru masajidallah kom ma debe ala ka misri kidima ma debe misri jo akoy made baka duleki bo misri bara kama akoy made bi chesri misri sella akoy made bi chesri misri wolelila akoy made bi chesri muso do ka misri fra dungo do ka kasa duman do akono akoy ko made bi chesri alaka misri jolila man amana billah ko mashitoke fona sura mamun dalembe alala ala danaya ala doni oye mamu dusukun fa norola o de be kari wori ka dinni ka se hake muma ka jin ka wo million biri ka ko toy anene ni donna iskente seken kewa jate de be bo nene ni million bi wolon flan doni misiri la neye million bi woro doni misiri la nga wori tena banwa fangelen ba fo ebeni do imi jenyon ke o ye vewiti kura do bo hala mamme ima do ye we villa kura do jo aya ke itaji abeka do wara yela asamfela ka la todi afani itaji bodo jo million biri kala bolot na shiwla ko ye etaye ala danaya ala nasranya ala danaya ala noro mu tontira dusukunga o ba fo we jinyeta
ala ta de bɛ laban limaniya min tontiya o de bɛ misiri jɔ ko maa de bɛ ala ka misiri jɔ maa mun dalen don ala la man amana billah maa mun limaniyara ni ala ye ko ala bɛ foyi se ka foyi kɛ bilen fo n'a kɛra ala ye ko de bɛ misiri jɔ dɛ wa yawmil akhir ani maa mun dalen b'a la ko diɲɛ ye bilikan boli le an bɛ boli min na diɲɛ kɔnɔ yan ko nin tɛ laban dɛ don la saya bɛ cunga hali ka sɔrɔ ma segin n'a ye i tulonkɛ kiyama ɲɛ sigi maa mun dalen b'a la ko n'an sara an bɛ wuli ka jɔ kiyama kɛnɛ kan ka ɲininkali kɛ jɔn na kɛta ani fɔta la k'a bɛɛ d'i ma kelen kelen ala ko kurani kɔnɔ faman ya amal a y'a daminɛ ni fa ye a ko faman ya amal miskala zarratin khayran yara a nana ni wa ye a ko waman ya amal miskala zarra sharan yara a ko ne maa min ye baara kɛ diɲɛ sosigi kɔnɔ yan zaratu ɲɔgɔnna giliya la ko ale ala ye faama ala mun ye wallahi k'a b'a pan ni suman ka d'i ma ko n'i ye juguman kɛ yan zaratu ɲɔgɔnna giliya la ko kiyama don k'ale ala b'a pan ni suman ka d'i ma ko maa mun dalen b'a la ko kiyama don bɛ se ko de bɛ i yɛrɛ di ala ka so jɔli ma wa aqama salat a ma da o ma dɛ a tilara ka seli tuguni seli waati sera k'a to baara mun na affaire gwale a y'o bila ka taa i yɛrɛ di seli ma ka ala ka seli di a waati la wa ata zakat a ka nafolo caya tuma a ye hakili to jaga bɔ tuma sele a ye jaga bɔ ko tigilamɔgɔ dɛ ko de bɛ kari ka ala ka so jɔ seli man bɔ maa o maa bolo wallahi jaga bɔ tuma sera maa ma se ka kari k'a ka nafolo jaga bɔ ala tɛ limaniya dɔw tigi la fiye fiyewu ko bɛ se ka kari k'a ka wari ta ka ala ka so jɔ n'o ye misiri ye o t'o kɛ fiye fiye ko n'i ye maa ma ye a bɛ misiri jɔ k'o tigilamɔgɔ de ye maa ye ale ala ye maa mun dusukun fa ala danaya la limaniya la a y'o tigi dusukun fa o la wa i b'a sɔrɔ a bɛ seli wa i b'a sɔrɔ fɛnɛ a bɛ jaga bɔ wa tigilamɔgɔ ala ko k'o tɛ dɛ walam yakhsha ila Allah i b'a sɔrɔ a ma siran foyi ɲɛ fo n'a kɛra ala kelen bi awɔ bilahi n'a bɛ ko o ko kɛ a bɛ ala jɔyɔrɔ dɔn a la ala ye mun fɔ nin ko la a b'o ɲɛɲini fo k'o dɔn a ti bɔ ko kan ten namara min na yɔrɔ o yɔrɔ a b'a fɔ an ka nin to yen ala ko nin kana kɛ a b'o dabila ko a tigi bɛ siran ala ɲɛ fa hasa ulaika ko a kɛ kan ale ala bolo olu tigilamɔgɔ an yakunu minal muhtadin k'olu tigilamɔgɔw kɛ makanalenw ye siga t'a la maa ma karila ka misiri jɔ wallahi ko a tigilamɔgɔ ye maa kanalen i bɛ maa kanalen dɔn ala b'a fɔ maa ma ko tɛmɛ ka don arijinɛ kɔnɔ don a kɔnɔ tajiri min tagatil anhar nɔnɔ kɛnɛ kɔɲɛ di kɔɲɛ dulɔ kɔɲɛ i tɛ fɛn hakɛ mun don o kɔ bɛ boli mun dugumala la don a kɔnɔ kiyama don na hey wallahi maa ma y'i da misiri jɔla dugukolo sanfɛla kan kiyama wallahi a b'i da arijinɛ kɔnɔ don na siga t'a la wallahi an bɛ kira ɲininka hadisa kɔnɔ hadisa min na ani usman radiyallahu anhu ni min n'a ka bɔ usman na ala ma diɲɛ n'a ka bɔ a la k'ala usman ko sami'tu rasulallah sallallahu alayhi wa sallam yaqul man bana masjidan lillah bana allahu lahu fi janna mislahu usman ko k'ale yɛrɛ tulo y'a mɛn kira la ala ka kira k'a bɛ k'a kuma fɔ olu ɲɛna don na olu sigilen o kira ko sahabaw ma a ko n jɛɲɔgɔn man bana masjidan lillah ko ne maa min ye misiri dɔ jɔ ala ye dugukolo sanfɛla kan maa min sera ka kari ka misiri dɔ jɔ ala ye dugukolo sanfɛla kan n'i ka nafolo ye ko bana allahu lahu fil janna mislahu ko ala ko k'ale ala kalen don ko arijinɛ kɔnɔ ko ala b'a ɲɔgɔnna jɔ ye arijinɛ kɔnɔ awɔ ni ala ye nin so ɲɔgɔnna jɔ ye arijinɛ kɔnɔ o n'i ta tɛ kelen ye dɛ e ta ye siman ni bɔgɔ ni biriki ye bilahi o tɛ ala ka arijinɛ kɔnɔ o tɛ o t'o kɔnɔ dɛ a birikiden dɔw ye jama ye bɛɛ n'i ka baara don
birikiden dɔw ye sanu ye birikiden dɔw ye warijɛ ka tila ka joint don ni sanu ye ka nɔnɔ kɛnɛ kɔ boli a kɔnɔ nɔgɔ t'a la alijinɛ bɛ Ala bolo ten ni ye Usman ye hadisa mun fɔ ko maa ma n'i ye misiri jɔ dugukolo sanfɛla kan kiyama donna ko Ala b'a ɲɔgɔnna d'i ma alijinɛ kɔnɔ rawahu Bukhari de ni hadisa nin fɔ bi rakum ni mago b'a la ka hadisa pasi dɔn i bɛ taa Bukhari ka hadisa numéro 450 i b'a sɔrɔ ye wa Muslim fana ye ni kumakan kelen nakali a b'a ka hadisa numéro 537 Muslim ye ni kuma kelen nakali an Abi Zar radiyallahu anhu قال رسول صلى الله عليه وسلم من بنى لله مسجدا ولو كمفحص القطوط بنى الله له بيتا في الجنة رواه ابن خزيمة في صحيح كو أبزار كو كلا صحابة باكندو والله على كان يوم كلا قال يا مي على كيرا لا كو كيرا be ka folu nyine ko ne mamu ye misiri jo ala dugu kolo sanfela kan walaw ke mafrasil katotin ko alna kara shekili daro hake ni ya famute hal na kara kono bugu yoro kono ba fanda yoro muna naije afamute shebe fanda yoro muna o yoro baywa o mambone koni yo nyogona jo ala e dugukolo sanfala ka o bonya hakeni ka ngania ko ala nyeni ke misri ka di e alama ko ala be sodo jo e bayitan ko ala be etaji do jo e arjina ko mamu karla ka shebugu joro jo ala e ala ko kon kallendo ko me sodo jo e arjina ko ne misiri jo nafai ya rabbi ya ma alaka neni awtaw koy ya rabbi ya ma alaka antaw koy alaka anke misiri jo la werewe qala allah ta'ala alako qur'an kono masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasal habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'ata hab wallahu yudaifu liman yasha wallahu wasi'ul alim suratul baqara ala ko bakara sura kono ko moko example moko misaliya ale ala bolo yunfikuna amwalahum mamunun be kari ko kan nafolo bo ka di ale ala kasira ka noye misiri joy mama karla ka kan nafolo bo akun ka asono jo ala dugukolo sanfala ka di islamo ma ko ni ye misiri ye ko tigila mogo misali ale ala bolo ko abe inafo ke masal habatin ka be inafo ni ye sanyo kisa dengelenta sanyo dengele samya sele kata bogo se ka sanyo kisa dengelen bila kono sanji jigina ka awulla na cira abe kuru wolon flambo an batati sabu asanabe sanyo dengele kuru wolon flambo ju wolon flambo ayerela fe ko lo sonu bola no wulile na sera denima akuru kelen wo kelen o etinsan kelengelen bo no be denge mu na o te tinzan wa o etinsan kelengelen bo ayerela ko fe ko lo sonu bola bi atahabba tinzan kelen wo kelen nyokse de keme bola keme sigoro wolon fula o te keme wolon fula ko dreme kelen be ala bolobuti kana mili ko ni kasa million biri ka don nare ala ko nta sebe ka million keme wolon flan donne nta sebe ka million bi saba kala ala ko kata ketenti ko ma damine dreme kelina ko ma fa melakewma aka dreme kele aya fe ko ka ayi dreme wolon flan dine alama aya sebe ko ayi keme wolon flan dine alama aya sebe ko ayi wolon flan dine alama aya sebe ko ayi million wolon flan dine alama aba fo meleke ma aya nyimbo ala ka sebeni to ne ala yere mo ni mo korodo ala ko wallahu qali ala yudaifu liman yasha qali ala be maka wu nyuma jidi mamu ye ale ala ja katafe
koni ma ale ala do wasi'un kale de yiri wali masai jonga koula al alim kabe jonga ko be kalama ko ni bake ala ko kaba be kalama ya rabbi ma ala ke barka do misrin ala ke barka do ala ya rabbi ma ala ka ke kira ka misri ya rabbi ma ala ka ke kira ka misri ni kira bonya sala ala mustafa wa ana abi hurayra radiyallahu anhu qala nimena ka bo abu hurayra ala majina ka bo ama ako qala rasul sallallahu alaihi wasallam qala ka kira ba ko neman kisibay man bana baitan kone mamu misri do jo ala dugu kolo sanfalaka ya abudullahu fihi ko ala be bato somu kono ye misri jo ko silame ayeni ta akana ke doware fona kara ala bato yoro ko min mali halal ga ya joni iyere ka halala nanfolo ma tate iyere tado bana Allahu lahu baytan fil janna ala ko kale ala kallendo ko be sodo jo etaji do jo o tigi la moko yi arjine kono koni ma etaji jo min durrin ko etaji be jamayi wa yaqut an yaqutu koni ko ale ala ya etaji be koyi awo mamu ye sojo ala ye dugukolo sanfɛlaka i ala la nafolo do n'a ye so mun di ma arjine kono ala bɛna so mun jɔ ye arjine kono k'a b'a bɛɛ kɛ jama ye rawahu tabarani de ye ni hadisa ni mafilɛ k'ale yɛrɛ y'a mɛn kira la Abu Hurayra ta ka kuma kɔni k'ale y'a mɛn ka bɔ ala ka kira la ko kira y'a fɔ olu ɲinɛ ten ya rabbi ma ala k'an ka misiri ko ye ya rabbi ma ala k'an ka misiri ko ye ala ka bɛn sabati ani ɲɔgɔn cɛ ala ka bɛn sabati ani ɲɔgɔn cɛ ibadallah ala ka jɔn an bɛ kɛnɛ mun ka kɛnɛ dɔɔnin don a ye mankan dɔgɔya baara mun bɛ kɛ a ka se ka faamu ala k'an bɛɛ sababu ma ya rabbi ma ala ka misiri nin kɛ ala ka misiri ye ya rabbi ma ala ka kɛ ala ka misiri ye ala k'an bɛɛ bɛɛ kelen ma ni kɛra bonya sɔl ala mustafa badenw mɛ mun fɔ aw ɲɛna an tɛ to yan awɔ an mɛnɛ mɛ togo o togo an laban ye saya ye an mɛnɛ mɛ togo o togo an laban ye saya ye an ka sira ala ɲɛ bi ma diɲɛ dan dugu in tɔgɔ di sitatumukaw dugu ni cɛkɔrɔbaya da bɛ maa minnu na bi u ka hakɛ to a y'u ɲininka bɛɛ ni n bɛ kuma min fɔ bamanankan don a y'u ɲininka ko u fa kɔrɔ olu tɛmɛna don jumɛn u b'a fɔ k'a la waati man jan u bɛ sɔn k'a waati f'i ɲɛna ten bamanankan ni faamuna nko nkan kɛ sira ala ɲɛ n y'o de f'i ɲɛna nko dugu cɛkɔrɔbaya bɛ maa minnu na bi a alimamiya bɛ maa minnu bolo bi e k'u ɲininka ko olu ka cɛkɔrɔba kɔrɔ k'olu denmisɛn nama to cɛkɔrɔbaw senfɛ boli la u b'a fɔ k'a la waati man jan u b'a waati fɔ hali waati jan tɛ wa n bɛ mun f'i ɲɛna saya b'a nɔfɛ tan de cɛkɔrɔba kɔrɔw ma ban wa an yɛrɛ bɛ ban ten an yɛrɛ bɛ ban ten walahi he a ye sira ala ɲɛ a ye sira ala ɲɛ misiri nin tɛ ayi a ye kuma lamɛn dɛ misiri nin tɛ ala mago tɛ kogo jɔlen na ten ayi ka kogo jɔ ka tamasiyɛn k'a la ko misiri don ala mago t'o la ten ala mago bɛ kɔnɔmɔgɔw de la minnu b'a kɔnɔ awɔ
munu maseli misiri kono ala mako bollila abubaka ala ya kani ngani yami ala boga ngani ya di ama pew bamana ngani namene nte maka parti la nte sira manye wallahi ajobaka ala kanga saramun di oma ala yo doma amena kamina ya ngani ya domuna wallahi ala yo di oma sara tomu ba kono fen tomu ba kono ni anga arjina soro noy oba on de bolo amunu be na sela kono misiri kono moko hey ay sira alani misiri te maka parti ke oro ire ay Allah ko Qur'an ko wa hatasimu bi ablillah jami'an wala tafarraqu pay ñogo mine ala ka juruba kel na ko ay ñogo mine ala e kelim pe Muhammad ya ka cidi ay ñogo mine o ka aw kana farafa na farla fa ngabe dogoya est-ce que ba famia amunu be do akono wajibi do anka anga yere kolo ka beni misiri sharia makasote mani dingorote nyiro anga misiri be chile meni commission de bi ay président kala ay ka secrétaire général imama mogore ay ka secrétaire général ake président ya boala o fane ba kama nyokale le secrétaire général oui mais ne ka place de ni question ne ma fo mais word de ka ne ma ne be word contrôler kelebe wuli baw mu ya bo fa be nimisa mais ne ni ka kunyu men kama billahi e ay kuma na mene ne te sira manya ka tinya fore ay wallahi chiete ala ka chie koni obe fine ali kumulo be ala kolo soro billahi obe fine ay maka parti yoro te koy kani kamanyo ke secrétaire général o ye galonye jorobe mamuna misri kono almamido aha almamido atobe moryo taka kofe atobe kofele abe na jora anga nyogo mina ala kama de maninga amaninga kan fola ko anga maninga zanala o foite bembo ne ba fine maninga kana bi ko fendo ke busanka teme benka foite bembo malien be ko bi anga be nama be malitenye koroni tlebi kenya kani bani mali be nyagamine be bi ko be mali atewa ne ba fine ngo be mali adongwe nga fendo de anga bechi awo mali be kinye fani bai wallahi bene mo kewa me fendo de ma bechi wa femu ya tinyere o de ka busan ateme benga no de manye bentenye o gele ya de banga billahi kana fanga bene ala ka duguni kono ya to di duguti ka fanga be conseil ka fanga be na bente ka gwansane beme ke femu nga nama na no bente ke e ba foko namu afoko namu foite bembo na fendo ka busani be femfla no e benje ben galoin benti yere don ani kumbere makuke ki yere don ani inimu keli kekan dugu kono ko ke o de be ben sinti ayala mene e dugu tiye eye almamiye eye conseiller eye misri wallahi ako kange be anga dugu sharia ko kanga nani ke dugu kono ko ba anga dugu benchie e ko ke almamiye eye ke ya nga benchie olma ya nyedi ya chi e betla ki jo kange be bembe na almami ni kin yera don ko kotoi afo be ngunta nyawa
bɛn kuma ɲɛ dɛ yɛrɛ dɔn ani kunbɛrɛma ko kɛ i ni mun kɛli kɛ kan k'o kɛ dugu wari kɛsu b'e bolo misiri wari dir'e ma k'e k'a mara alimamiya ta ye 5 de ye kɛsu la don o don k'e ka 5 ta kɛsu kɔnɔ k'o dun o ya an ka bɛn kuma de ye an bɛ bɛn o de kan k'i ka 5 de ta don o don sɔgɔma ko k'o 5 dun mais ne e ye 20 ta bɛn nin bɛ ɲɛ wa adama tɛna fɔ ko alimami ye 20 ta kɛlɛ ma wuli wa 15 de dunni fɛ o de nana ni kɛlɛ ye yɛrɛ dɔn mana ye o de ye bɛn tiɲɛ pewu wa o de b'an ka jamana kan bilahi mali problème bɛɛ o ye wallahi a bɛɛ ye o ye a bɛɛ allo mais e bilala 5 mun kunna o 5 ta i k'o dun o ye halala de ye an ko nka mi sara 5 de la o 5 dun bɛ nin mais ne ye 2000 dun kɛlɛ tɛna wa e dun ko k'an ka bɛn an bɛ se ka bɛn wa o ye nkalon de ye nkalonfin n bɛ mun fɔ aw ye baaraba kɛra dɛ n'a ko baaraba nin kɛ ɲɛ bɛn de b'a ɲɛ dɛ n'a ko bɛn kɛ sabati yɛrɛ dɔn ani mun kɛli kɛ kan an k'o kɛ o bɛ bɛn sabati dɛ o bɛ bɛn sabati dɛ yɔrɔ bɛnma ala k'an bɛɛ sababu ma ala ka bɛn sindi an ka dugu kɔnɔ yɔrɔ bɛnma ala k'an bɛɛ kɛlɛw ma an balima silamɛw ala ka hɛrɛ kɛ an n'aw bɛɛ ye ala ka an ni aw bɛɛ kanda ya arabi ala ka an n'aw sutara ka bɔ diɲɛ degun na tɔɔrɔ na ɲani na ya arabi k'o kɛ kira lahɔrɔma kama k'an sɔrɔ a ka kalifa dɔn na ya rabbal alamin wa ba'd fa inna allaha tabaraka wa ta'ala lam yakhluquna أبسا ولم يتركنا صدا بقوله تعالى في سورة زاريات الله وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعموني إن الله هو رزاق ذو القوة المتين صدق الله العلي العظيم. وفي تفسير هذه الآية يقول الحبيب محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن ربه قال له في حديث القدسي ذات يوم فقال فاعرفوني قبل أن تعبدوني ومن لم يعرفني فكيف يعبدون صدقت يا رسول الله أمبل مسلم وكما جنتي وقتي ترى ملتي تانيونا أو في وسكيم أني كما من فوسسان أنغو سلمت مانا مسوما أنغا دونغفو ألو دالما أندانتين كامبلاتين ألما أوكي كدكان أدمدينا كودونا أكفامو adamaden ma aga bara sigeti kundo be adamaden ga bara bele jelina anga siginyo ani an wonni mo an ba foti an ni mo dum keta yi an ni mo di ama famunti amuso jon kunda o balmace adama yi an tiride donc keta yi an ni mo di lalla ambe min jigiya ama misirin jo fo i kama fona kɛra ala ka diɲɛ ɲinini ye ala k'a kɛ o ye bon an minnu fana bɔra bamakɔ ka na an minnu bɔra sigiɲɔgɔn duguw la ka na an bɛɛ nana ni hakili kelen de ye o ye jumɛn ye ala ɲini o kuma ja adamaden a ye fini min kala a y'a kala k'a yɛrɛ sutura n'a ye a ye so min jɔ a ye so in jɔ a bɛ don a kɔnɔ ka bɔ fiɲɛ la adamaden a bɛ dumuni kɛ walasa a ka se ka jɔ a bɛ ji min walasa a ka se ka jɔ adamaden ka baara bɛɛ lajɛlen kun dɔ bɛ a la o kuma e adamaden e yɛrɛ dan de walima dabaga b'i la de hakilitigiw y'o jaabi ko ne ma n yɛrɛ dan
dabaga bena o kuma ye dana mun kama ne dangunye hakilitigiw yo jaabi tugunu ko n dana kan yɛrɛ dɔn kan dabaga dɔn o de la Allahu Taala b'o fɔ aw ye kuranɛ suratu Zariya la ko adamaden cɛman n'a musoman kɛrɛnkɛrɛnya la kuma bɛɛ bɛ ɲɛsin silamɛw de ma fɔlɔ silamɛw de ye Ala ka danfɛn kɔrɔtalen silamɛ fantan fara faama kan o de ye Ala ka adamaden sugantilenw ye wa Ala b'a sɛbɛnna kuma fɔ hakilitigiw de ye o hakilitigi ninnu de bɛ wele Ala fɛ ko yɛrɛ dibagaw ni Ala ma silamɛya kɔrɔ dɔ de yɛrɛ dibaga Ala ma Ala ko min yɛrɛ ko ten i tɛ min na n tɛ o la o yɔrɔ kama n'a faamuna jaa anw fɛnɛ danna ten de wa dugu mana jɛ an ka taa an ka sira fɛ ni kɔngɔ y'an minɛ an ka dumuni kɛ an ka ji min sunɔgɔ mana minɛ an k'an da an danna o de kama dɔrɔn wa k'an ka diɲɛnabɔ bɛɛ kɛ o kan hakilitigiw ko ko ayi an ma dan o kama siga t'a la ka daga ni adamaden tɔw man ka baara kɛ ten fu n y'a kɛ kun dɔ kama o kuma adamaden danna jumɛn kama ko ni kun wɛrɛ bɛ aw adamadenw danni na o ye aw ka ne Ala dɔn n kelen pe aw ka n wale ɲuman dɔn o kuma k'an bato k'i majigin ɲɛ majigin kɔ dan ye jɔn ka ten turu duguma an ka jama in na yan sisan i b'a kɔlɔsi se bɛ mɔgɔ min ye ka tɛmɛ an bɛɛ kan n'a den y'a ye a bɛ ka ten turu duguma den hakili bɛ jigin a la o kuma ba bɛ k'a yɛrɛ kolo masakɛ jumɛn ye ba bɛ k'a yɛrɛ kolo masakɛ jumɛn o b'a jira ko setigi wɛrɛ bɛ yen ba n'a ka fanga ba n'a ka kodɔn n'a ka fɛn fɛn o b'a sanfɛ kuma la surunya la an balima silamɛw o kuma Ala k'o de la n y'aw dan aw ka ne kelen pe de bato ne ma balo ɲini aw fɛ ko ni Ala mako b'o la ma garisɛgɛ ɲini aw fɛ n bɛ Ala de ye garisɛgɛbaga ye wa ne Ala de ye fangatigi ye Ala o ye tiɲɛ ye jɔnw balo o dahirimɛ a bɛɛ bɛ Allahu Taala de bolo an fɛn bɛɛ sigilen filɛ yen bi ka ɲini ka dugu jɛ i b'a sɔrɔ an bɛɛ garisɛgɛ dɔ sɔrɔ o b'a yira ko Ala b'an bɛɛ yɔrɔ dɔn o kuma Ala min b'an bɛɛ yɔrɔ dɔn an ka ko kɛ o Ala in kama ka ko to yen o Ala in kama Ala k'o nɔgɔya an n'o ye hadisa in ko kɔrɔ fɔ ka bɔ kuma la Alakira sallallahu alaihi wasallam a ko Jibril Allahu Taala ye Jibril ci ale ma don dɔ kana gindo ɲɔgɔnya baro la a bɛ fɔ o ma ko hadisul qudusi kuranɛ aya tɛ Alakira yɛrɛ fana ka kuma sugantilen tɛ Ala bɛ Jibril bila kana kuma kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw fɔ a ye a bɛ fɔ o ma ko hadisul qudusi Muhammad Rasulullah i cira fɛn min kama jinɛ ni adamaden bilasiralikan min ma dɛ ni o sɛmɛ ye bato in ye a fɔ u ye ko u ka ne dɔn ka kɔn batoli ɲɛ a ye n dɔn ka kɔn batoli ɲɛ donso min bɛ waraba dɔn kungo kɔnɔ o tɛ ɲɔkala ta k'a bɛ taa waraba kɛlɛ n'o ye a t'a dɔn shukran a t'o kɛ munna a b'a ka danger dɔn a b'a ka force dɔn abadana a t'o ta a kama donc ja adamaden n'a ye fɛn min dɔn a bɛ da o la bon fɛn min ka ca adamaden na ni fɛn bɛɛ aw b'o dɔn nabila masa Sulemani a bɛna sigi fa nɔ la don min na fɛn dama dama bɛ yen nɔ a ka nɔnabila kɛra dɔɔni golo de ye a ma kɛ tɔgɔ golo ye o kuma nana min kɛ jifuw ko a bɛna kɛ tiɲɛ tila ye o kuma Ala ko basi tɛ o kuma cidenw nɔnabila ye dɔɔni golo de ye ko tan bɛ yen nɔ a ye taa o di masa nabila Dawudu ma ni mɔgɔ min y'o dɔn a ka jamakulu la o bɛ kɛ a tiɲɛ tabaga ye silamɛ o fɛn tanw na an mago bɛ fila dɔrɔn de la a ko a k'a ka jamakulu ɲininka ma huwa aqallul ashiya'i wa ma aksarul ashiya'i wa ma afdalul ashiya'i wa ma ajmalul ashiya'i t'a fɔ u ye masakɛ nabila Dawudu ye ko a nɔnna bilabagaw minnu b'a fɛ ka sigi a nɔ na ko ka bɔ ka na kelen kelen
o kuma ɲiningali tan filɛ o ɲiningali tan ya mago to bɛɛ la a k'u ɲininga ko fɛn jumɛn de ka ca kosɛbɛ adamaden na fɛn jumɛn ka dɔgɔn adamaden ka kɛwale la kodɔnbagaw hakilitigiw a ko a ka jamakulu mɔgɔw ɲininga la silamɛw mɔgɔ ma se ka jaabi dɔni wallahi namara bɛ fɛn bɛɛ la fo n bɛ nin dɔn n tɛ nin dɔn o ye kɛnɛ kan ko de masa sulemani o y'a sɔrɔ a wagati a funukɛ lamadon alayhi salam a wulila k'i jɔ o y'a ɲininga a ko ma akalul ashiya'i a ko akalul ashiya'i tawhidullah fɛn min ka dɔgɔn adamadenw yɔrɔ ni fɛn bɛɛ o ye min ye aw b'o dɔn o de ye ka ala kɛ kelen ye o mɔgɔ ka dɔgɔn dɛ wa ma aksarul ashiya'i qala ashaqu fɛn min ka ca adamaden na ni fɛn bɛɛ o ye fɛn min ye silamɛw b'o dɔn siga adamaden sigalen bɛ min na o de ka ca a dalen bɛ min na ye fɛn min ka ɲi ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o ye jɔn ka bɔ kafiriya la ka don silamɛya la silamɛw foyi ma ɲi ka tɛmɛ o kan jɔn ka bɔ ala dɔnbaliya la ka segin ala ma i m'a ye alakira sallallahu alaihi wasallam an karamɔgɔw bɛ yan o b'a fɔ ni jɔn tubira ka bɔ ala kota la ka bɔ bangebaga sɔsɔ la ka bɔ tɔɲɔli la ka bɔ bolisɔn na n'a tubira silamɛw k'aw ka sɔ dɔn ala a ka dugawu kɛ aw ye o wagati ɲɛ a ka sanu a ka dugawu tɛ bin de silamɛw o kuma an bɛ kɛnɛ min kan an nana yɔrɔ dɔ de la an b'o fɔ silamɛ bɛɛ ye an nana ka bɔ yɔrɔ jan na ka na yan alikiyama jɔ don an bɛ ka tɔgɔma fɛn min kan silamɛw an balima kameramaniw sigilen filɛ olu ka kamera plifor ye dugukolo min n'an b'a kan dugukolo in ye ala ka kamera de a bɛ bɛɛ lajɛlen foto ta yarabi an filɛ sigi min na tan silamɛw ala ka nin ɲɔgɔnna caya an ka sigiw la ala ka maa o maa ni baara ɲuman cayara i ka ɲɛnamaya in kɔnɔ i ka baaraw la alikiyama jɔ don bɔda dɔ b'i bolo de silamɛw o kuma ala k'an ye baara ɲumanw na ka caya ya rabbal alamina dugukolo ye ala ka kamera ye an karamɔgɔw b'o dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ ala b'a fɔ don min na ko tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha muhammad rasulullah don dɔ bɛ na dugukolo in ko tɛ wa fɛn fɛn kɛra sanfɛ a b'a bɛɛ lakali kelen kelen n'i ko k'i bɛ sɔsɔli kɛ masaba ɲɛ a b'a kamera bɔ an ka ORTM mɔgɔw sherifu la n'u taara i b'a ye dɔrɔn u bɛ t'u ka asɛti u bɛ t'u ka kasɛtiw don dɔrɔn u ka appareil la aw bɛ to yan nɔ k'a ye nin distance janba in na Alaw Taala ye adamaden dan ka faamu ni min kɛ a la adamaden n'a ka kodɔn sera k'o lasago k'o yira aw la ka sɔrɔ aw tɛ yen nɔ o kuma Alaw Taala ye lahara misaliya bɛɛ lajɛlen jira an na aw la falillahil hujjatul balika wallahi dalu ye ala bolo silamɛw hakilitigiw kodɔnbagaw o kuma ala k'an n'aw kɛ cɛsiribaga ye diɲɛ tɛ tulonkɛ yɔrɔ ye dɛ an karamɔgɔ zikiru dalaw an ka yɔrɔnin faamu kosɛbɛ diɲɛ ni tulonkɛra diɲɛ kɔnɔ i bɛ diɲɛ jɛ wa i bɛ lahara jɛ diɲɛ tɛ sinɔgɔ kɛ yɔrɔ dɛ ala ko wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr mɔgɔ naani ni yero kɔnɔ i ka baara ɲana i n'a fɔ alhamdulillah an ka dugumɔgɔ ninnu o filɛ ka nin misiri min jɔ maa o maa sɔrɔla nin ko in na alikiyama jɔ don a bɛɛ ka niyɔrɔba bɛ yen ala kana o fɔ a niyɔrɔ la maa fɔlɔfɔlɔ mɔgɔ min limaniyana ka da ala la mɔgɔ bɛɛ pɛrɛlen don mɔgɔ bɛɛ pɛrɛdilen don kuma b'o tafsiru bɛ fɔ o la wal asri innal insana lafi khusr ko adamaden bɛɛ bɛ se ka bɔnɛ a bɛɛ bɛ se ka bɔnɛ n'a ma o bɛ se ka kɛ ala bɛɛ bɛ se ka bɔnɛ illa istisna fo n'a kɛra mɔgɔ jumɛnw tɛ bɔnɛ o kuma o ye mɔgɔ naani ɲɔgɔn ye kuma la surunya la a tafsiro tɛ se ka janya mɔgɔ min dara ala la ka se ka bɔ a la
an ye sika ko min fɔ k'o bɔ a la ka da ala kelen pe la i b'i ka bugudani na i b'i ka dugu ba kɔnɔ i b'i ka sangaso sanfɛ o i b'i ka bugudufani kɔrɔ da ala la fɛn o fɛn n'a y'i sɔrɔ ala dɔn dabaga masa ye k'a sɛmɛ ala la i ka ala bato i seko hakɛ la ni sarati ka sɔrɔ i y'i sɔbɔ danfɛnw tɔɲɔ la silamɛw bi alijɛnɛ sɔrɔ de alijɛnɛ sira filɛ de a filanan watawasaw bilhaq an karamɔgɔ adama a bɔra ka kuma min kun tigɛ nin pɛridila mali la ka ɲɔgɔn bila sira ɲuman kan o kɔni banna hali dutigi ɲuman bi mali la i ka duden bɛɛ bɛ ta k'i to wallahi ala y'o fɛ polisi kɔnɔ a y'a kɔlɔsi dutigi min ko sɔbɛ e ko dugu mana jɛ an ka taa foro la an ka fasan dabila kelen b'i yɛrɛ bɛɛ y'o dɔn ala an ka service daw la i b'a kɔlɔsi service da la maa o maa ko sɔbɛ i ko i tɛ ko dɔw bɛ yen e t'o la c'est fini pour toi o kuma sisan ni bɛɛ banna sɔbɛ la yɔrɔ min na fo fasan ani diyaɲɛ ko kuma fɔcogo la silamɛw ka hakɛ to quoi kuma fɔcogo la bɛɛ mana ban tiɲɛ la dɔrɔn o kuma nkalon kɔlɔlɔ bɛɛ b'a nɛnɛ quoi ayi bi kɔni n'i kɛra tiɲɛtigi ye c'est fini hali ka du kɔnɔ an b'a daminɛ o de la yanni an ka baga yɔrɔ jan ma ka da kan an bɛ ɲinɛ o kɔ tuma dɔw la silamɛw maa bɛ daminɛ yɛrɛ de la ala taala y'o de fɔ ala kira ye wa anzir ashirataka al-aqrabin muhammadu rasulullah ci min don i da a daminɛ i ka du kɔnɔ fɔlɔ anw bɛ kabakurun fili wali du de kɔnɔ k'an ka du in to yen nɔ ala kira sallallahu alaihi wasallam ala taala ko ma wa'mur ahlaka bis-salati wastabir alaiha muhammadu rasulullah i ka denbaya yamaruya seli la wa u ka dume a kan den tɛ seli ne den tɛ seli i ta in i t'o jɔrɛ wa i bɛ ɲininka o de la i ka ne ta in to yen wa silamɛw kuma janyana an bɛ jɔ kuma la yan nɔ o kuma ala kira ko ala ko a ye n dɔn yanni ka to aw kan bato o kuma o dɔɔni o ye jumɛn ye an bɛ sigi la dugukolo min kan tantɔ an bɛ dugu min na sisan dumu dugutigi ale ka dugukolo fɛnsɛnnin tɛ nin ye an karamɔgɔ alimami ta tɛ keyita ta tɛ sisan dumukaw ma dugukolo in fɛnsɛn u nana sɔrɔ yan o kuma i kan k'i hakili jagabɔ n bɛ ka n balo sɛnɛ dugukolo min sanfɛ o ye masakɛ jumɛn ta ye marike jumɛn b'a la ala dɔn sira de nin ye koyi ka na miiri ala finya n'a jɛya la sisan an filɛ wagati min na yɔrɔ bɛɛ jalan don sɛnɛkɛla dɔnnibagaw kan ka ala dɔn nka sɛnɛkɛla i fana kan ka ala dɔn don o don ala bɛ san o san ala bɛ sagakunu misaliya jira e sɛnɛkɛla la an bɛ yɔrɔ min sisan aw ɲɛ bɛ kungo kɔnɔla la a bɛ cogo di a sayisayilen de don ou bien a binkɛnɛlama de don fa iza anzalna alayha alma ihtazzat wa rabbat wa anbatat min kulli zawjin bahij sadaqallahu al-aliyyul azim silamɛw an bɛ jɔ yan ka alaw taala deli ala ka wagati wɛrɛ jira n na wagati min dira nin ma o dafara an bɛ jɔ yan ka ɲini alaw taala fɛ ala ka hɛrɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen o kuma n'an bɛ bato kɛ an b'o fɔ silamɛw ye an k'an cɛsiri an ka bato tɛ ɲɛ ni sanuya tɛ aw ɲɛ bɛ misiri min na nɔ n'i y'a jateminɛ n'i ye seli jateminɛ i bɛ silamɛya baara bɛɛ lajɛlen sɔrɔ seli kɔnɔ a fɔlɔfɔlɔ n'an bɛna seli seli tɛ ɲɛ f'i ka seliji ta seli tɛ ɲɛ f'i ka janaba ko seli tɛ ɲɛ f'i k'i yɛrɛ sanuya fɔlɔ ka na adamaden ka diɲɛnabɔ ɲuman i b'a kɔlɔsi n'i sanuyana dɔrɔn i b'a kɔlɔsi e farikolo a bɛ ɲɛ i hakili bɛ ɲɛ i kɔnɔ a bɛ ɲɛ muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam bato min dira a ma i b'a bɛɛ sɔrɔ seli kɔnɔ a bɛɛ dɔ bɛ seli kɔnɔ cogo di o de kosɔn alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko imadu diinu as-salah diinɛ jɔsen ko seli don o de la seli aw ka tɛntɛn i bɛ taa bato ko bɛ sɔrɔ a kɔnɔ n'an wulila sɔgɔma ko silamɛcɛ silamɛmuso i kana i bolo maga foyi la fɔlɔ i k'i tɛgɛ fila in ko ka sanuya n'i y'i tɛgɛ fila in ko ka sanuya i ka sɔrɔ k'i bolo maga i ka minan na i b'a ye ten tɔ i bɛ tile bɛɛ lajɛlen kɛ i ka sɔrɔ i ka sanu wagati dɔ tɛmɛna ko an ka faamaw tun y'a jira an na ko bana dɔ bɛ jamana kɔnɔ ko an bɛ k'an tɛgɛ ko siɲɛ naani tile kɔnɔ
o yasra muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam ale y'a fɔ an ye ko an k'an tɛgɛ ko siɲɛ 5 tile kɔnɔ wa ko ni an bɛ da ko n'an bɛ seliji ta ko an k'an da ko ni gɛsɛ ye a ko lawla ana shuqqa ala ummati la amartuhum bisiwaqi ma'a kulli salatin aw inda kulli salati ni degun ɲɛ siranya ko tun tɛ ne manton kan n tun b'a f'u ye ko seli wagati o seli wagati u k'u da ko mɔgɔ min b'a da ko siɲɛ 5 tile kɔnɔ ani mɔgɔ min t'a da ko kalo kɔnɔ siɲɛ 1 ni mɔgɔ fila la jɔn de kɔnɔ bɛ kɛnɛya dɔgɔkun o dɔgɔkun bi tun tɛ alamisa ye wa ni bɛ se alamisa o alamisa i bɛ sɔnni i b'a nettoyer ko in ma k'a jɛ ka ladalasi di silamɛw ka hakɛ to sufɛ n'i bɛ da i k'i da sɛnɛko ko in ma k'a ɲɛ o tuma dugu mana jɛ yanni ka to i k'i bolo maga minɛnw mana na silamɛw anw b'an tɛgɛ ko ka sɔrɔ k'an bolo maga an ka minɛnw na anw sanuman de b'an bolo maga an ka minɛnw na diinɛ foyi tɛ silamɛya diinɛ bɔ wa bato min filɛ a sopasement ye saniya ye ala k'an sanuya ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ala k'an kanda ya arabi ala ka hɛrɛ kɛ silamɛ kelen kelen bɛɛ ye ala ka yafa nabaga kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma an ka yafa ɲɔgɔn ma ala bi yafa an ma ala k'an n'aw ka kumakan laban kɛ kumakan sanuman ye la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam wassalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Dugu jɛlen kɔ baara kun cɛra ni misiri ale dayɛlɛli folikan ni wale ɲuman dɔn kan caman ye ka ɲɛsin nin baara in kɛbaga ma ani ka dugawu kɛ misiri jɔli bɛɛ ni sigilen a bɛ se ka sabati cogoya min na silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ. Bi jumadonya bonya kama masaba min ye sanda kɛ dugu da kɛ anw adamadenw ka kan ni mɛlɛkaw tun bɛ mɛlɛkaw ye k'a bɛna adamaden kɛnɛ bila dumakulu kan mɛlɛkaw ko ala taala ye k'a kɛnɛ adamaden da n'a ye adamadenw da k'u bɛna dugukulu tiɲɛ jolibaw ni lahalayabaw la a lahalayaw bɛ dunuya kɔnɔ bi an b'a dali ala fɛ ala ma hɛrɛ kɛla anw ye ala m'an bɔla daɲuman fɛ kangari o kangari tigɛra ala ma ko n'i ye adamadenw da k'u bɛna ɲɔgɔn faga dumakulu kan u bɛna dumakulu tiɲɛ lahalaya bɛɛ la a tiɲɛli bɛ dumakulu kan lahalaya bɛɛ la bi ala min bɛ se a ka kow la ala min ko k'a de o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a ko mɛlɛkaw ye k'a bɛ adama da ni ala min ye adama da o kɔfɛ an b'a dali o ala fɛ ala min ta y'a ka kow ye ala mɛ bɛn dunna jamana kɔnɔ ala mɛ bɛn dunna silamɛw ni ɲɔgɔn tɛ ala mɛ bɛn dunna sinjimaw ni ɲɔgɔn tɛ ala mɛ bɛn dunna furuɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn tɛ ala mɛ bɛn dunna duguw kɔnɔ ala mɛ bɛn sabatila jamanaba in kɔnɔ ala m'o kɛra ala yɛrɛ kama ke masa tanu masa min tanu kɛ kan a ka kuranɛ ba in kɔnɔ a ko la a tɛ u kisimu k'a bi kali biyo mali kɛmati ni ali kɛma dunya dunya kulu fun bɛɛ ye bafɛn a bɛɛ nafolotigiya ye bafɛn ye fantanya ye bafɛn ye sintigiya ye tumana kɛ fantanya ye tumana kɛ ku bɛɛ lajɛlen ye bafɛn a bɛɛ wala atete u kisimu k'a bari k'a bi kali bin nafsini ni ye lawamati awa ni bɛɛ b'i yɛrɛ jalaki kɛma wa ni tɛ da ala fɛ dumakulu kan kɛ t'i yɛrɛ jalaki miliyɔn yirikaw dun misiriw la k'a di adamadenw ma k'aw kɛ sala kɔnɔ kiyama aw bɛna nimisa minnu yɛrɛmɛ ala kuɲuma dɔn kiyama aw bɛna nimisa aw bɛna nimisa ni lahalaya jɔn ye ala bɛna nin yɔrɔ dɔ d'i ma i bɛna jo i ta yɔrɔ ma ala min dunuya ye kabaku ye anw bolo ala min ye arajana da ka kɛ kabakuma yɔrɔw ye n'i ye dunuya kanu jɔn tɛ kiyama ye k'i bɛna dunuya kanu a nɔfɛ jɔn tɛ diɲɛ kɛ de kiyama ye k'i bɛna dunuya kanu a jɔn tɛ a jɔn ma sɔrɔ dunuya kɔnɔ k'e de bɛna kiyama ye kɛ sagi kɛna dunuya k'e bɛ dunuya kanu i tɛ se ka kɛ a tɛ se ka kɛ n'i ye adamadenw ka arasigiw lajɛ lahalayaw la ala tala fɛ k'olu ka kubaw lajɛ u dabaga ye jɔn ye n'o ye masa ye a ye arajana da ni lahalaya min ye i tɛ se ka kanu ala i tɛ se ka kiyama ye kɛna dunuya kanu a jɔn tɛ sɔrɔ a y'a lajɛ minnu y'u ka nafolo dun misiribaw la ninnu ye sarakatiba ye duno la ka kɔn dunya labayi o kun ka bagati la dumi wala kulatu sɔrɔla dun bagati la dumi wala kulatu tariti la dumi wala safahatu surna dun bagati sɔrɔ la dumi i ma kɛ fana a dun k'i bɛ sagi kɛ bɔ ala tɔgɔmani ma
n'o ye saya na dun ye a y'a lajɛ aw kɛ ala tala dɔnɔ n'aw ka nafoloninw ye kiyama aw b'a sɔrɔ aw ɲɛ ala ye sin kɛ min ye ala ye sin di aw minnu ma a y'a lajɛ aw kɛ hinɛ fantanfɔlaw la misikinɛw ni yatimɛdenw ani cɛsamuso ala ma hakili jigin aw la kira ni gɛlɛya ka mantonw ma ala ma kɛla a kɛ tu mantonw hakili la ala m'o kɛla a ye hasibuli sanu ko mɔgɔnin y'a sigi ala na jima an ko ala tala tɛ se ka lakafuli kɛ izamahum kulu mumuni kɔfɛ ka kɛ bɔgɔ ye k'a dun dumakulu la k'i sa k'i kɛ bɔgɔ ye ko ala tɛ se ka lakafu i sani kɔfɛ ala y'i kɛlɛ kɛ kuranɛ ba in kɔnɔ kiliko kuma bila k'ale ala le sen kɛ barakun kɛ a nɔ la kɛ bulukɔnɔninw kɛ a nɔ la kɛ ɲa kɛ i n'a fɔ tasima sɔrɔ kɛ kunkuru da a nɔ la kɛ siw falen ala de bɛ sira masa min ye jɔnni ɲɛnamaya kɛra dugumakulu kan e kafirini ko ni sara kɛban ko sagakunu ye tiɲɛ kalo ne a y'a lajɛ aw kɛ dali fɔlɔfɔlɔ lajɛ aw bɛ tila ka na dali laban lajɛ o tɛ ala la kɔri ala ma faamuya dila ne ni aw ma misiri dayɛlɛ baraji ala ma dila ne ni silamɛw bɛɛ lajɛlen ma jɔn o jɔn sen y'a ta ka bɔ i bara kɛ si dugu in kɔnɔ ala ka kɛ baraji ye i tatɔ la ala ka kɛ baraji ye i natɔ la min natɔ la sɔrɔ o k'i tatɔ la sɔrɔ ala m'o kɛla ala yɛrɛ kama اللهم صل على سيدنا محمد وعلى محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ابراهيم وبارك على محمد وعلى محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد الحمد لله الحمد لله الحمد لله ambala barkada kanin domba in ka ke anyana nga mara dendo ka seka misri jo ni akan nafulo yi ni wasalen be na okeneka sino bi événement chaman be kita mais ngonti seka ni toyi chugoshila ka fokombe tawla mena kana senjo anga jeka bi juma folo seli nyogon fe anga jeka doke aye kariya min soro ka islamia la ka seka ni soba njo ala ye ka jo ambela jelenye angana kana wali mando kana fulike aye donc commune bela jelen tola e mbise ka fo arrondissement bela jelen ni préfet tola ambena kana fuli blala ka faso de nyuma yala wajuli minun kera duwaw minun taraya ala ka ke here jamana ma ka ke here jamana ma parce que jamana mago be baski la bi jamana mago be duwaw la bi ala ka ke here jamana ma ala ka ke here anga region ma ka ke here anga cercle ma ka ke here anga commune fuka na se anga dugu yere ma ya no ala ka ni nyogon cheya ala ka ni nyogon cheya ntume fa ko de fo merci ambe ala fo ka kira fo ama fa ni ba fo jonate ke wati ni kungurun don me présenter parce que mala de tantou ni kira ne ga tane kono donc fembe bala le bulu muye barani ke ne kureke don fala bala ne Musa Keita ye ne de benu ba commune real mairie Musa Keita ne nga komana kita sergil tola mbe kita commune bisaban saba mer befo mbe préfet fo mbe sous préfet fo me nga conseiller fo mon projet maire mun nana nga fo be sous bela jenama be jekulu bela jene fo amba dele ala fe ala ga nyona chaya ni ne wuro mo woro de an fa kaburu be an mo ke kaburu be donc ne kurege sara ga nyona barake sigidala ambe do de kay ke do ke jamana ye ala tige akra wati mi wono ay ne fana soro an commune maire ala aw bagasina bana do ne ala am badde ngefloy ayen tan na folo mina amba deli ala fe ala ka do fara na folo ni ka abura na folo mina ala kana tianlu na folo na ambe do le gaire ala ke si ani kena dam ambe do ke jamana be eta munabi ala ka jamana ko sumaya ala ka jamana ko sumaya ambe niveau munabi amba ni islam dem be fe wajuru mun kira ambi mo mun seli ambi go do ke jamana ye jamana be ro munabi amba deli ala fe ala na nga mo basu mali kono wolju mun dalen don islamé mun dalen be dugu jugura amba ni ala fe ga ina ala kira fe bi juma dum banuma ala ka siga sababu nyuma ke jamana ni donc ne be kuma joya assalamu alaikum maniga ke mana musman be befo ka be wole mun ando ando ke Madu Keita bara min ke ni be ni wasaraw foten na me min ni dron jamani den anga nyon kanu
surtout maninga ka ɲɔgɔn kanu ni maninga kɛra ɲɔgɔn fɛ fɛn caman bɛ yen an bɛ bɔ ko kalama dɔ la an bɛ fɛn caman fara ɲa sinɔn min yɛrɛ jɔlen filɛ nin ye bi dumuni bi ka kan ni délégation bɔra Bamakɔ ka na mɔgɔ 2000 ani mɔgɔ 500 ne la premier vice président ye kana kita baara min kɛ kɔtɔ na san 2 in kɔnɔ an n'o mɔgɔ 2000 ni ko nana kita k'a yɛrɛ sen t'o la an tun bɛ kan ka dugutigi ni fɛn bɛɛ fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne ko nin ye ne yɛrɛ kungo de kita a bɛɛ kita kungo mɛ ni sidan tun bɛ ne bara de ye nin min fana jɔlen filɛ depuis fitini Madu n b'a noni n b'a gosi n b'a kɛ fɛn bɛɛ o kungu o tɛ se ka fɔ ne ko o ne yɛrɛ kungo ye n bɛ dugawu kɛ Ala ka jamani Ala ka basigi sɔrɔ in Ala ka dɔ fara kan sɔrɔ in Ala ka yiriwa Ala ka kan bɛn k'a nɔgɔ kun ɲɔgɔn na ni hakɛtu b'a kan sallallahu alaihi wasallam malama sallam assalamu alaikum an tilenna hɛrɛ Ala ka se hɛrɛ Ala ka jamani Ala ka kulusumaya Ala ka jamani Ala ka kulusuma Ala ka barika don jamani la Ala ka jamani denw funu fɔ ɲɔgɔn kɔ Ala kira bonya kosɔn bi don barika kosɔn sallallahu alaihi wasallam RT mɔgɔw ni sirifula mɔgɔw n bɛ foli k'aw ye k'aw fɔ ka waleɲuman dɔn ka jamanidenw fɔ k'u waleɲuman dɔn ka commune fɔ k'u waleɲuman dɔn ka dugudenw fɔ k'u waleɲuman dɔn ka sous-préfet n'a ka jama fɔ k'u waleɲuman dɔn o conseil islamique kita u nana an ka bonya b'u ye k'u fɔ k'u waleɲuman dɔn n'i y'a ye n ye misiri jɔ n faso la ne ma jɔ dɛ n faso de y'a jɔ ne bɔra ka taa nafolo ɲini n faso mɔgɔw de ye a san 40 ne ɲinan ye n y'a latigɛ n y'a fɔ Ala ye Ala ni Ala ye sen di yan n bɛna misiri jɔ n faso la misiri min jɔlen bɛ Kɔnɔbugu o de tun kan ka jɔ ne faso la Ala ka hinɛ Baba Sise la a ka misiri Bajalan 1 ne de an y'a supasement kɛ ne de tun y'a minɛbuguya la ye arabukɛ min tun bɛ Abdulbaki Ala ka hinɛ la n ko diyara n tɛ arabukan mɛn n ma kalan a ye mɔgɔ la wuli ka na n fa fɛ ko n fa ka taa Bamakɔ u ka nafolo ta k'a d'a ma a kana misiri jɔ an ka dugu kɔnɔ n bɛ dugawu kɛ Baba Sise n'a ko Ala ka hinɛ u la Ala y'a kɛ bɛnman sɔrɔ a la ne fa sɛgɛnna ni $40 ɲɛ ka taa n'a ye Baba Sise ma a tɛ komi dugumɔgɔw ka hasidiya ko a tɛ komi dugumɔgɔw ye fɛn fɔ min ma kɛ ni fɛn fɛn dun ma se a ma kɛ dɛ n'i ye ŋɛniŋɛ ta ka dugu sɛgɛrɛ dugu fana ka bonya dugumɔgɔ bɛ ban dɛ ni kumakanw ma ɲɔgɔn sɔrɔ o tɛ ban ye dɛ mais ni Ala y'a latigɛ dugu den dɔ fana y'a latigɛ k'a jɔ ne ma jɔ ko se bɛ ɲɛ ma jɔ ko fɛn bɛ n kun ne mɔkɛ olu barajuru bɛ yan dɛ ne barajuru bɛ n faso la dɛ n y'a laɲini Ala fɛ ne Ala ye nafolo nɔgɔya n ma diɲɛ ka di dɛ diɲɛ mɛna ne ye mɔgɔ ni diɲɛ man ye faso la fu dɔn Ala n'i ye nafolo nɔgɔya n ye n b'a ɲini ka na n faso ka na Ala ka so jɔ n y'a lahidi ta Ala ye san 40 Ala ye barika don a la bi a kɛra Ala ni n faniba barika ani n balima barika ani kabila barika ani sigiɲɔgɔnw barika burukɔnɔnin kelen a tɛ bɛrɛ ta kɔnɔnin kelen a wuli kan ye ko pɛrɛ ni kɔnɔkulu sigila a b'a fɔ ko piriri Ala k'an kɛ o piriri ye Ala ka jama kun a la wala Ala sigi sɔgɔ n'i y'a ye n ye nin kɛ n m'a kɛ waso ma n bɛ jamanadenw fo ka komini mɔgɔw fo minnu bɔra yɔrɔ janw na ka na n kɔrɔkɛ Famagankulu n bɔra fo Kalabankɔrɔ ka taa carte d'a ma Samɛ n m'a sɔrɔ yen n ye muso de sɔrɔ yen ale de Bamakɔ ye ne kɔrɔ dɔn n b'a bonya a bɛ n wele n dɔgɔ i bɛ min n ko n bɛ yan n dɔgɔ na yan ni mɔri bɛ na bonya de don Ala kana fɔ bonya kɔ n kɔni b'a ɲini Ala fɛ Ala kana nafolo di mɔgɔ si ma n'i bɛ fili Ala kana nafolo di mɔgɔ si ma Ala kana na fili silamɛya kɔnɔ Ala k'an balo silamɛya kɔnɔ Ala k'an jidi silamɛya kɔnɔ Ala ka silamɛya jidi n y'a lahidi hinɛ ta Ala ye bi n y'a ɲini Ala fɛ Ala ni n bangebagaw barika n ko n bɛna matarasa so kilasi 4 jɔ ko k'a lase dugutigi ma ni Ala ma basigi ni la ni Ala y'a wari nɔgɔya ma 20 tɛ n kun mais a bɛ Ala bolo yanni samiyaji ka ban n bɛ matarasa so kilasi 4 jɔ yan béton tɛ toliso don se min b'i ye don min i b'o de kɛ wala Ala sigi so aw bonya b'a la nin kun ye an ye Sitatumu kita mara kɔnɔna na misiriba min jɔra yen nɔ min jɔra an balimakɛ Alhaji Madi Keita fɛ Kolobu karibaraw o de kun ye nin ye an b'a ɲini Ala fɛ nafolo in bɔra wari min na ya Rabbi Ala ka barika don a la
ala k'a kɛ kɛnɛya ye ala k'a kɛ si ye k'a ɲɛsin sita tumuka bɛɛ lajɛlen ma ala k'a kɛ bɛn yen silamɛw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw minnu sɔgɔlen b'an na jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka sigi wɛrɛ yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ngalondi segati tenya welila fala kachideme tenya welila ngalondi segati tenya welila fala kachideme tenya welila ngalondi segati tenya welila fala kachideme tenya welila namara shikolo mawu tenya welila fala kachideme tenya welila saraka jumu bomori tenya welila fala kachideme Tabali jubu kemuri te ya wilila